An balimaw, aw minnu bɛ an filɛ ka an lamɛn, an bɛ foli di aw ma an Matigi Yesu Krista tɔgɔ barikama la. Bi, an b'a fɛ ka kuma fɛnba min ko la, o ye nin ye: an kana an ka ɲɔgɔn lajɛli dabila. A bɛ fɔ cogo wɛrɛ min na, o ye nin ye: an kana an ka jɛ bila. An kana ɲɔgɔn lajɛli dabila, an kana an ka jɛ bila. An bɛ o miirili sɔrɔ yɔrɔ min na, o ye Eburu sura 10, verset 23 ka se verset 25 ma. A sɛbɛnlen bɛ yen ko an ka to an jigi fɔlen kan ka nɔrɔ a la kosɛbɛ, kamasɔrɔ min ye layidu ta, o ye kantigi ye ka a dafa. An k'an janto ɲɔgɔn na walisa ka ɲɔgɔn jija kanuya ni kɛwale ɲumanw kɛli la. An kana ɲɔgɔn lajɛli dabila i ko dɔw b'a kɛ cogo min na, nka an ka ɲɔgɔn ladi, janko aw b'a ye ko Matigi ka don surunyara. N bɛ segin a kan: an kana ɲɔgɔn lajɛli dabila wala an kana an ka jɛ bila. Ɔ, e min bɛ k'an filɛ k'an lamɛn, i bɛ ka i yɛrɛ ɲininka: ɲɔgɔn lajɛli dabilali ko de don wa, jɛ bilali ko don? N b'a fɛ i ka muɲu, an ka nin yɔrɔ fɛsɛfɛsɛ ɲɔgɔn fɛ. Eburu sura 10, verset 23 ka se 25 ma. Fɔlɔ, an k'a faamu ko fɛn belebeleba saba bɛ yen minnu jɔyɔrɔ ka bon Yesu nɔfɛ taama la kosɛbɛ. Fɛn belebeleba saba: dannaya, jigi ani kanuya. Kɔrɛntikaw fɔlɔ sura 13, verset 13 b'a bɔ a fɔ an ye ko u bɛɛ la belebeleba ye kanuya de ye. Nin fɛn saba ka kan ka ji di dannabaa kelen kelenna ka ɲɛnamaya la, ani a ka kan ka ji u ka kan ka ji di dannabaw ka jɛ la. O la, n'an y'o fɔ, Eburu sura 10, verset 23 ka se 25, a kɔrɔ ye di? Fɔlɔ, an k'a lajɛ a fɔra hukumu jumɛn de kɔnɔ, ka da kan n'i ye a fɔ hukumu jateminɛ, o b'an dɛmɛ k'a faamu ko i y'a fɔ ko an kana ɲɔgɔn lajɛli dabila wala i y'a fɔ ko an kana an ka jɛ bila. A bɛɛ bɛ se ka faamu, a kɔrɔ bɛɛ bɛ sɔrɔ nin yɔrɔ in na. O la, a fɔra hukumu jumɛn de la? Ni an bɛ verset 19 ka se 22 ma, an bɛ bɔ a kalama nin yɔrɔ la ko Yesu joli bɔnnen barika la, Yesu ye sira kura ɲɛnɛma dayɛlɛ an ye. An b'o sɔrɔ verset 19 ani 20 na. Ani Yesu joli bɔnnen barika la, an ye sarakalasebaw kuntigi jurumuntan sɔrɔ, sarakalasebaw min ni a ma jurumu kɛ. Sarakalaseba kuntigi, ale ma jurumu den kelen kɛ. A bɛ anw faamu, a b'an ka barikantanyakow dɔn. Ale tɔɔrɔla, a kɔrɔbɔla fɛn bɛɛ la, nka a ma jurumu kɛ. O la, Yesu joli bɔnnen barika la, an ye sarakalasebaw kuntigi jurumuntan sɔrɔ, verset 21. Yesu joli bɔnnen barika la, an ye saniyali ni dusukun jalakibaliya sɔrɔ, verset 22. Nin fɛnw bɛɛ bɛ yen, Ala ye ninnu bɛɛ di an ma Yesu joli bɔnnen barika la. Ani nin kitabu sɛbɛnna ka ci mɔgɔ fɔlɔ minnu ma, an k'a faamu ko Yahutu tubilenw de don, Eburu dɔw don. U bɔra Yahutu diinɛ la, u bɔra Yahutuw ka jɛ la ka don Yesu Krista ka jɛ la. Nka gɛlɛya jumɛnw de tun bɛ u kan? A ka ɲi an k'o dɔn. Ni an bɛ verset 23 ka se 25 lajɛ, n'an bɛ o sɛgɛsɛgɛ ɲɔgɔn fɛ, an bɛ bɔ a kalama ko fɛn fɔlɔ, Yahutu tubibaliw minnu tun ma sɔn ka dannaya kɛ, olu ka tɔɔrɔ kosɔn, dannabaa dɔw tun ye a daminɛ ka u ka jigi jɛlen ka o bila kɛrɛfɛ, verset 23 daminɛ la. O de kosɔn a fɔra olu ye an ka to an jigi fɔlen kan ka nɔrɔ a la kosɛbɛ, ka da kan ni Yahutu tubilenw, u tun bɛ ka tɔɔrɔba de sɔrɔ Yahutu tubibaliw fɛ. Yahutu tubibaliw ka fɛn bonta tun ye ka nin kerecɛn Yahutuw k'u sama ka kɔsegin Yahutuya jɛ la, ka bɔ u donna jɛ kura min na, min ye Yesu Krista dannaya jɛ ye, ka u sama ka bɔ o la. A laban, nin dannabaa dɔw tun ye a daminɛ ka u jigi jɛlen bila kɛrɛfɛ. U hakili bɛ jigin a la ko Ala ye kantigi ye. U ka nɔrɔ u jigi na koyi. Ala min ye layidu ta, o Ala ye kantigi ye. N'a ye fɛn o fɛn fɔ, a b'a kɛ ka dafa, wa Ala tɛ mɔgɔ janfa. Nka ka fara o kan, Yahutu tubibaliw ka tɔɔrɔ kosɔn, dannabaw ka kanuya tun ye a daminɛ ka sumaya ɲɔgɔn ta fan fɛ, verset 24. U ka kanuya y'a daminɛ ka sumaya ɲɔgɔn ta fan fɛ. O de la An bɛ se k'a fɔ yɛrɛ, u tun y'a daminɛ ka ɲinɛ ɲɔgɔn yɛrɛ kɔ tɔɔrɔ kosɔn. U tun y'a daminɛ ka ɲinɛ ɲɔgɔn kɔ. Ka da o de kan, a fɔra u ɲɛna ka jɛya: a y'aw jija an ka janto ɲɔgɔn na, walisa ka ɲɔgɔn jija kanuya ani kɛwale ɲumanw kɛli la, ka janto ɲɔgɔn na, ka ɲɔgɔn jateminɛ, ka ɲɔgɔn jate. Ka da ka kɔrɔbɔli fɛ, ni Yahutu tubilen dɔw tun ye a daminɛ, u ka kanuya tun bɛ ka sumaya ka taa fɛ, u ka kanuya tun bɛ ka sumaya ɲɔgɔn ta fan fɛ. O la ko u ka jija ka janto ɲɔgɔn na, walisa ka ɲɔgɔn jija kɛwale ɲumanw kɛli la, kanuya kɛwalew kɛli la. Nka fɛn wɛrɛ tun bɛ yen dɛ. Yahutu tubilibaliw ka tɔɔrɔ kosɔn, dannabaa dɔw tun y'a daminɛ ka bɔ Yesu ko jɛ la, ka kɔsegin Yahutuya jɛ la. Aa, o de y'a to verset 25 in ye fɛnba ye. Nin miirina de bɛ an dɛmɛ ka fɔcogo fila sɔrɔ nin verset la, verset 25. N y'a fɔ kaban, kɔrɔbɔli kosɔn, tubilenw dannabaa dɔw, u tun y'a daminɛ, u donna jɛ kura min na, Yesu Krista dannaya jɛ, kerecɛnw ka jɛ, senumanw ka jɛ, jɛ min bɛ yen ni Yahutu ni siya wɛrɛ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔna na, u tun y'a daminɛ ka bɔ o jɛ la dɔɔni ka segin Yahutuya jɛ la tuguni. O de la, verset 25, an kana ɲɔgɔn lajɛli dabila i ko dɔw b'a kɛ cogo min na, nka an ka ɲɔgɔn ladi, janko aw b'a ye ko Matigi ka don surunyana. O tuma, n'i b'a fɔ cogo wɛrɛ la, ka da nin kow kan, tɔɔrɔ minnu tun bɛ u kan, u y'a daminɛ ka u jigi bila kɛrɛfɛ, jigi jɛlen. U y'a daminɛ, kanuya min tun bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ Yesu Krista dannaya jɛ la, u y'a daminɛ, o kanuya tun bɛ ka sumaya. U bɛ ka jija ka to u jigi jɛlen kan, u bɛ ka jija ka u ka kanuya kuraya ɲɔgɔn ta fan fɛ, u bɛ ka jija ka kanuya kɛwalew kɛ. Nka ka fara o kan, a kɔlɔsira ko u dɔw yɛrɛ tun y'a daminɛ, u donna jɛ kura min na dɛ, min ye Yesu ko in ye, u y'a daminɛ ka bɔ o jɛ la. O de la, Ala ni barika la, Eburu sɛbɛnbaa b'a f'u ɲɛna: aw kana aw ka o jɛ bila. Nka a fɔra bamanankan na cogo wɛrɛ la ko an kana ɲɔgɔn lajɛli dabila. Kumasen min yɛlɛmana bamanankan na yan, an kana ɲɔgɔn lajɛli dabila, n'i b'a lajɛ gɛrɛkikan na, n'i bɛ Bibulu fana kalan kan wɛrɛw la, i bɛ bɔ a kalama ko kumasen kelen nin, a bɛ se ka fɔ cogo caman na. A bɛ se ka fɔ an kana ɲɔgɔn lajɛli dabila, i n'a fɔ mɔgɔ caman y'a kalan bamanankan na o cogo la. O de y'a to, kabini batoli kɛli ɲɔgɔn fɛ a dabilala tuma min na, aa, welekan caman bɔra, nɛgɛjuru kan caman, ne y'a lamɛn. Ɛ, aw m'a kalan, egilizi ɲɛmɔgɔbaw, aw m'a kalan ko a sɛbɛnlen bɛ ko an kana ɲɔgɔn lajɛli dabila wa? U b'o fɔ ka sinsin Eburu sura 10 verset 25 kan. Hali batoli yɔrɔ minnu ma sɔn ka kolo ni latigɛ ye, latigɛ min kɛra olu yɛrɛ ni lakanali kama, u ka kɛnɛya lakanali kama, minnu ma sɔn ka kolo, u sinsinna nin verset kan, Eburu sura 10 verset 25, k'a sɛbɛnlen bɛ yen ko an kana ɲɔgɔn lajɛli dabila. Mun na aw bɛ ka o lajɛli dabila? Ka da kan kuma fɔra hukumu min kɔnɔ, kelen. Filanan, kɔrɔ min bɛ kumasen kelen in na, n'i b'a bɔ gɛrɛkikan na ka na ni a ye anw ka kan na, fɔcogo caman de b'a la, janko ni an kɛlen ka a hukumu faamu. U tun y'a daminɛ ka u jigi jɛlen bila, u ka kanuyaw tun y'a daminɛ ka sumaya, dɔw yɛrɛ tun y'a daminɛ ka bɔ Yesu ko in jɛ la ka segin Yahutuw ka jɛ la. O la, a bɛ fɔ u ye ko, n'i b'a kalan tubabukan na: n'abandonnons pas notre assemblée, ne désertons pas notre assemblée. I donna jɛ kura min na dɛ, kana o bila, kana i kɔ don o la. O de la, a bɛ se ka fɔ an kana an ka ɲɔgɔn lajɛ dabila, a bɛ se ka fɔ o cogo la bamanankan na. Nka a bɛ se ka fɔ cogo wɛrɛ min fana la, an kana an ka jɛ bila. Balimaw, an donna jɛ kura min na, Yesu Krista dannaya jɛ, ka da ka Yesu joli bɔnɛ barika la, an ye jigi jɛlen sɔrɔ, an ye sarakalasebaaw kuntigi fiɲɛ tan, jurumu tɛ min na, an y'o sɔrɔ. An ye nin fɛnw bɛɛ sɔrɔ Yesu joli barika la. An donna o jɛ min na, tiɲɛ na, an bɛ Ala ka jɛ de la. O tuma, fɛn si kana to an ka o jɛ bila k'a fɔ k'an bɛ segin jɛ kɔrɔ la min tɛ se ka nin jigiw di an ma. O la, kumasen kelen in min fɔra gɛrɛkikan na, n'a yɛlɛmana ta an kana ɲɔgɔn lajɛ dabila, ɔhɔn, a bɛ se ka fɔ an kana ɲɔgɔn lajɛli dabila. Nka a bɛ se ka fɔ fana, an kan aw kana aw ka jɛ kura, Yesu ka jɛ, aw kana aw bila. A bɛ se ka fɔ o ye fana, aw kana aw kɔ filɛ Yahutu diinɛ ma tun, i ko dɔw bɛ k'a kɛ cogo min na, ka d'a kan dɔw tun y'a daminɛ ka kɔ filɛ Yahutu diinɛ ma, ka kɔsegin yen, i n'a fɔ Yahutuw bɔtɔ Misira ka na layidu jamana kan. Tiɲɛ na, kɔrɔbɔliw sera tuma min na, dɔw ko: "Musa, mun na i nana n'an ye kungokolo kɔnɔ yan? An tun a tun ka ɲi an ka to Misira jamana la." F'u y'a daminɛ ka Misira dumuniw lakali. Kɔngɔ tun tɛ an minɛ, minɔgɔ tun tɛ an minɛ, i nana n'an ye yan an ka faga wa? O ɲɔgɔnna mɔgɔ dɔw tun bɛ nin dannabaw cɛma kɔrɔbɔliw fɛ, Yahutu tubibaliw ka kɔrɔbɔliw fɛ. U tun bɛ ka sama ka kɔsegin. Dɔw tun y'a daminɛ ka kɔsegin Yahutu diinɛ la tuguni. O de la a bɛ fɔ yan ko an kana an ka jɛ bila i ko dɔw b'a kɛ cogo min na. A y'aw jija ka to aw kan kan. A bɛ cogo di e ta fan fɛ, ne balimakɛ, ne balimamuso? E jigi bɛ mun de kan bi? I bɛ yɔrɔ min na, e jigi dalen bɛ mun de kan? Wala e jigi yɛrɛ tigɛlen de don wa? E jigi misɛnyalen de don wa, fo e bɛ k'i yɛrɛ ɲininka a danaya ko bɛ cogo di? Ne ko danaya ko in bɛna kuncɛ cogo di? Yesu ko in, a bɛna kuncɛ cogo di? A bɛ se ka kɛ ko ɲininkaliw bɛ e fɛ. I bɔlen bɛ ni Yahutu tubilenw fɛ, tɔɔrɔ y'a to minnu tun bɛ k'a daminɛ ka kɔsegin. Ne ko, e ka kanuya bɛ cogo di? Yala e ka kanuya ka kalan wa, wala nin waati gɛlɛyaw y'a to i fana ka kanuya sumana? I dusu kalaya. I bɛ jɛ min na, Yesu ko jɛ, i dusu kalaya a nɔfɛ. E ka kanuya ani i ka dannaya, a bɛ bolo, u bɛ bolo jumɛn de kan? Yala nin waatiw ye kɛra sababu ye ka dɔ fara i ka dannaya kan, i ni Matigi cɛ, Ala ka kuma kalanni ni a sɛgɛsɛgɛli, a ye dɔ fara o kan wa, wala a kɛra sababu ye e fari fagala? N balimakɛ, n balimamuso, an ka taa ɲɛ ka nɔrɔ Matigi la. An bɛ o jɛ min na, Yesu ko jɛ, an kana o jɛ bila. An ka to ka taa ɲɛ o jɛ la. Kuma kuncɛlan na, i ye tiɲɛ dɔn ka ban, ne balimakɛ, ne balimamuso. I ye tiɲɛ dɔn ka ban, i ye Yesu Krista dɔn ka ban. Fɛn si kana i fara ka bɔ Yesu ka jɛ la ani Ala ka kanuya, o min bɛ jira Yesu Krista fɛ, i n'a fɔ Romɛkaw sura 8, verset 37 ka se 39 b'a fɔ cogo min na. Kuma laban verset la, Eburu sura 10, an b'o min kɔnɔ, walasa ka an dɛmɛ k'a fɔ nin kuma kɔrɔ dɔrɔn tɛ an kana ɲɔgɔn lajɛ dabila an ka egilizi kɔnɔ. A kɔrɔ dɔrɔn t'o ye dɛ, an kana an ka jɛ bila. Ɔ, verset fila min bɛ tugu verset 25 in na, o bɛ a kuma tɔ jɛya. A ko cogo di? Kamasɔrɔ ni an b'an tugu ka jurumu kɛ, ka sɔrɔ an ye tiɲɛ dɔn ka ban, jurumu yafa saraka si tɛ yen tun, fo kiri ni tasumaba makɔnɔli. O ye sirankoba de ye. O tasuma na Ala juguw jeni ka u ban. N balimakɛ, n balimamuso, an nɔrɔlen ka to Matigi la. N balimakɛ, n balimamuso, an ka jija Matigi la. N balimakɛ, n balimamuso, an ka jija, Matigi bɛna don min na, anw ka kɛ o jɛ la. Ala ka duba i ye.